Bismillah Lumière TV sanfɛ aw ka kunnafoni waati selen filɛ nin an bɛ to an ka jamana in kɔnɔ yan an bɛ taa sibiri tɛmɛnen n'o bɛnna tubabukalo tile 17 san 2024 an ka jama jɛyɔrɔ min bɛ n'u b'a wele ko Mémorial Modibo Keïta ɲɔgɔnyeba dɔ kɛra o ɲɔgɔnye kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ ko o ɲɔgɔnye in bɛ boli fɛn min kan o de ye Assemblée Générale n'o ye sigi ka fɔ ye ni hakilina falen-falen ye min bɛ kɛ bureau sigi min bɛ wele ko ADGC no de ye n'a fɔ cercle min wele ko Gundam o cercle mɔgɔw kɔni ye sigili kɛ ka hakilina falen-falen kɛ ka bureau kura sigi sabula n'i y'a ta k'a lajɛ Gundam ye cercle min ni tɔn ka kun ye a ka commune dɔ ye o bɔra la Gargan dɔ kun y'a ka commune dɔ ye o bɔra la fo ka tila sisan o de kama sa u ye sigi kɛ sigili min b'a to o bɛ se ka bureau kura sigi ka maa kuraw sɔrɔ maa minnu n'u bɛ cercle la seulement cercle min wele ko Gundam cercle an bɔra yen nɔ an bɛ boli biribiri ka taa M5 RFP n'u jɛɲɔgɔnw wale ko force de changement olu fana ye sigi kɛ sibiridon kelen in na tubabukalo tile 17 san 2024 a kɛra CICB kɔnɔna na o kɔni kɛra sababu min y'a to n'u ye dɛmɛ don Mali finitigiw ma k'a jira k'a fɔ k'u bɛ Mali finitigiw dɛmɛ n'i y'a ta k'a lajɛ salle kɔnɔna na i b'a ye affiche bilalen bɛ fan bɛɛ i n'a fɔ président saba min bɛ AES kunna n'u fɔ o ma ko le président de confédération de l'AES i n'a fɔ an ka jamana ɲɛma Assimi Goïta ka taa fara capitaine Ibrahim Traoré n'ale Burkina jamana ɲɛma ye fo ka taa fara général Abdraman Chani n'ale Niger ɲɛma ye olu bɛɛ lajɛlen kunsigilen bɛ kɛnɛ in kan u ka affiche kun bɛ kɛnɛ in kan min bɛ se k'a to mɔgɔw b'u ye fo o fana kɔfɛ premier ministre saba fana kun bɛ affiche la yen nɔ o premier ministre saba in kun tɛ maa wɛrɛ ye koyi docteur Choguel Kokala Maïga n'ale yɛrɛ kɛnɛ ɲamaba ye a ka affiche kun bɛ yen nɔ k'a fara Niger o premier ministre kan n'o ye Mohamed Lamine Zeini fo ka taa fara Apollinaire n'ale ye Burkina olu ka premier ministre ye ninnu fana ka affiche o kun bɛ kɛnɛ in kan n'an bɔra yen nɔ an bɛ to halisa an ka jamana in kɔnɔna na an bɛ na bi dɔn in na précisément dɔn min bɛ wele ko lundi tubabukalo tile 19 san 2024 ministre min wele ko Musa Alassane Diallo n'ale ministre jago ministre ye ani a bɛ fɔ min ma ko usine o ministre da ale kɔni wulikajɔ kɛ ka taa API Mali la n'o fana y'a a ka cakada dɔ ye min rattachelen don a ka ministère la olu taara yen nɔ ka taa a lajɛ ministre n'a ka jamakulu kɔni taara a lajɛ mun de bɛ ka kɛ est-ce que baara min fɔra ko o bɛna kɛ Mali kɔnɔ n'o ye ka sɛrɛli kɛ ni digitalisation ye n'o ye lahawulamanci minnu bɛ yen ani bɔlɔlɔsiraw ani code d'orange monnaie n'u ɲɔgɔnna minnu bɛ ka kɛ ni a fɔra ko o baaraw de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka kɛ baara ye baara min bɛ se ka to malidenw bɛ sɛrɛli kɛ ka sɔrɔ suɲɛli ni fɛn ninnu wari min bɛ to wari bɛ min passe adamadenw bolo kɔnɔ walasa u ka se ka dɔɔni tigɛ ka bɔ a la o ka dabila o de kama ale taara nin baara in nin ko ninnu lajɛ ka nin wulikajɔ in ka a sigi sen kan min bɛ se ka to API Mali yɛrɛ ale n'a baarakɛlaw a n'a ɲɛmaaw bɛ se ka hakilina falen-falen kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Musa Alassane Diallo ale ye kumakan minnu kalifa na an bɛ jɛ an b'u lamɛn fo ka taa fara ministre min je vais dire directeur min ye API Mali directeur ye an b'a ale fana lamɛn nin kɛnɛ in kan u ye hakilina minnu sɔrɔ k'a fɔ an ɲɛna. N nana an ka cakɛdaw la sɔgɔma in na ka na bɔ u ye an ka jamanakuntigi transition ɲɛmɔgɔ Assimi Goïta ale de y'a fɔ juin kalo tile 22 ko an bɛ baara o baara kɛ Mali kɔnɔ Mali ka cakɛdaw bɛɛ lajɛlen la an ka waliya bila sen kan min b'a to o baaraw a bɛ kɛ nɔgɔya ye a bɛ kɛ lafiya ye a bɛ kɛ kunnawolo maliyɛnw ma o lafiya o tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ an bɛ baara o baara kɛ an ka baarakɛyɔrɔw la o baaraw ka se ka kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ a ka se ka kɛ nɛgɛjugu siraw fɛ min b'a to ka wuli ka taa yɔrɔw la ka taamaw caya ka papiye kow bɔ a la ka fɛn bɛɛ nɔgɔya mɔgɔw ma o de y'a to an wulila ka se an ka baarakɛyɔrɔ dɔ ma sɔgɔma in na min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali baaraw la o ye API Mali ye u ka jɔyɔrɔ fɔlɔ ye min ye n'i bɛ wula Mali kɔnɔ k'i bɛ fɛ ka e ka baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ i bɛ se olu de ma olu bɛ i ka baarakɛyɔrɔ dayɛlɛli a yamaruya d'i ma i ka baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ n'olu ma yamaruya d'i ma i tɛ se k'i ka baara dayɛlɛ donc o b'o o yamaruya min d'i ma o bɛ kɛ ni sariya de kɔnɔna ye o sariya in fana kɔnɔna i kan ka na ni papiye dɔw ye i kan ka baara dɔw kɛ an bɛna mun kɛ mun bila sen kan min b'a to mɔgɔ bɛ se ka wuli Mali kɔnɔ mɔgɔ bɛ se ka bɔ jamana wɛrɛ kɔnɔ ka n'i sigi Mali kɔnɔ k'i ka baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ k'a baara bɛ kɛ k'a ban ni nɔgɔya ni lafiya ye min b'a to papiye ko ma y'a la e yɛrɛ ma bɔ i sigi mun i kɔnɔkɔrɔ ka sumaya o y'a fɔlɔ ye a filanan an ko anw ka jamana ka tɛ se ka jɔ an tɛ se ka bɔ nɔgɔ la
an ka jamana ka sɔrɔ tɛ yiriwa n'an ma usine ko don baara la ni min ko usine ko i ko fana ko nafolo de ka wari ɲini ka don usine na donc ka baara fana ɲɛsin ka baara dɔ fana ɲɛsin min ma o ye ka nafolo ɲini ka min b'a to nafolo minnu bolo u bɛ se ka nafolo don Mali baaraw la Mali cɛkɛda baaraw la min bɛ se ka kɛ nafa ye Mali ma donc o fana kɔnɔna na an bɛ se ka mun de kɛ u bɛ se ka kunnafoni jumɛn sɔrɔ bɔlɔlɔ sira fɛ ani nɛgɛjuru sira fɛ u bɛ se ka kunnafoni jumɛn sɔrɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ fɛn baara jumɛn bɛ Mali kɔnɔ min nafa ka bon n'i bɛ se k'o kɛ ka nafa sɔrɔ a la fana n'i ka baara ye a da fana ye min ye an fana kɛ mɛ ka papiye minnu bila nafa minnu bila sen kan ni mɔgɔ nana k'i bɛna nafolo baara kɛ Mali kɔnɔ Mali yɛrɛ gouvernement y'a fɔ a bɛ nɔgɔya minnu k'i ye o papiyew fana bɛ yen ka nin bɛɛ lajɛlen bila bɔlɔlɔ kan ani nɛgɛjuru sira kan min b'a to mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka u ka nafolo baara an ka jamana kɔnɔ u bɛ se ka nin kunnafoni ninnu sɔrɔ ka sɔrɔ u ma wuli ka se mɔgɔ ma. Digitalisation agence pour la promotion an bɛ se ka n'an b'a tɔgɔ fɔ o ye sɔrɔ lili bɛ yiriwa cogo min pour que i ka sɔrɔ kɛ f'i ka lili de turu a bɛ fɔ de ma investissement an ka baara de ye k'o sinsin an ka baara ye fɛn fila ye n'i bɛ fɛ ka cakɛda yɛlɛ cakɛda yɛlɛni o papiye i b'o sɔrɔ yan mais n'i bɛ fɛ k'i ka cakɛda yiriwa fana o dɛmɛ o de bɛ sɔrɔ yan bon pour que ka se ka i ka papiye dilan bi in na f'i ka wuli n'i ka papiyew ye i kana anw bara tile 3 i bɛ se k'i ka papiyew sɔrɔ mais comme a fɔra cogo min digitalisation an yɛrɛ fɛla ye min ye don nataw la gɛlɛya damadɔ minnu b'an kan ni ministre ko k'a b'an dɛmɛ ka bɔ a kan n'o bɔra a kan i bɛ se k'i to i ka so i bɛ se k'i to Angleterre i bɛ se k'i to Australie k'i ka papiyew bɛɛ photo ta k'a don bɔlɔlɔ kɔnɔ k'i ka wari sara Orange Money fɛ Visa fɛ an b'i ka papiye ci ma k'a sɔrɔ i ma bɔ i sen bɔ i bolokɔrɔ ka na anw bara yan nɔ o y'a fɔlɔ ye a filanan ye mun ye ka mɔgɔw dɛmɛ k'u ka sɔrɔw yiriwa n'an ye bɔlɔlɔ parce que a bɛ fɔ minnu ma ko investisseur u tɛ yan o n'i bɛ fɛ k'u sɔrɔ bɔlɔlɔ de non seulement a bɛ i bɛ fɔlɔfɔlɔ an tun bɛ doniw ta ka taa n'an ka papiyew n'an ka fɛnw ye ka t'o yira mais bi in na i bɛ se k'i to yan ka Mali yira diɲɛ na cogo sugu wɛrɛ fɛn fɛn ka ɲi Mali ma an bɛ se k'an to bɔlɔlɔ fɛ ka Mali fɛn bɛ se ka kɛ an bolo sɛnɛkɛ sira fɛ énergie sira fɛ infrastructure sira fɛ an bɛ se k'an to yan k'u layiriwa diɲɛ fantan naani de fɛ. Gɛlɛya b'an kan ministre na kun y'o de ye pour que k'an dɛmɛ ko gɛlɛya ninnu lawuli comme a y'a fɔ an ye cogo min don nata ninnu na ko gɛlɛya ninnu bɛɛ bɛ wuli donc i bɛ se k'i to i ka so k'i ka entreprise créer. N'an bɔra o la halisa an bɛ to an ka jamana in kɔnɔ a bɛ fɔ fɛn mun ma ko samiya sanji kɔni a kɛra fɛn min bi bi in na a ye maa caman lasiran n'i y'a sanji ko cogo ta k'a lajɛ Mali kɔnɔ a kɔni kɛlen bɛ gɛlɛya ye dugu damadama dɔ la n'i ye Bamakɔ ta k'a lajɛ gɛlɛya caman kɛra an ka sigida dɔ wele ko Yirimajɔ gɛlɛya caman sera maaw ma yen nɔ Musabugu gɛlɛya caman sera maaw ma yen nɔ fo ka taa fara quartier wɛrɛw kan ni i bɔra o la an bɛ taa Segukaw fɛ i n'a fɔ yen nɔ a ye gɛlɛya caman lase maaw ma Segu ani Nara ka taa fara Banɲagara ani a bɛ fɔ dugu ma ko Gawo maa caman bɛ yen nɔ Gawo kɔni cɛni caman sera ka don olu kun nin ko in na n'o ye sanjiko ye wa jateminɛw y'a jira k'a fɔ kunnafoni sɔrɔ cogo fɛ ko don nataw ka daminɛ nin tile damadɔ ye ka taa ko a ko bɛ sɔn ka gɛlɛya tuguni kosɛbɛ parce que sanji caman kɔni bɛ sɔn ka na an ka jamana in kɔnɔna na o de kama maa caman bɛ yen bi bi in na o sirannen don parce que hali an ka sɛnɛkɛyɔrɔ ninnu caman bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛna sanji ka bonya hukumu kɔnɔna na masalaw taala kɔni mana ko kɛ a bɛɛ lajɛlen ye ko ɲuman ye n'an bɔra o la an bɛ hali sisan to an ka jamana in kɔnɔ an bɛ taa nin donya in na n'an filɛ don min na n'o ye le 19 lundi 19 août i bɛna ye k'a fɔ kɔni ye don ye don min sigira diɲɛ maaw fɛ n'a bɛ fɔ a ma ko ONU maaw fɛ ko nin ye journée mondiale de l'aide humanitaire o kɔni de bi donya in na nin dɛmɛ ye min bɛ kɛ ka ɲɛsin adamadenw ma baloko sira fɛ i bɛna ye k'a fɔ ko wulikajɔ ni baara kɔni bɛ ka kɛ min bɛ se ka to malidenw minnu gɛlɛya y'u sɔrɔ ka b'u sigiyɔrɔ la lakanabaliya sira fɛ ani malidenw min bɛ yen ko gɛlɛya y'u sɔrɔ ka b'u sigiyɔrɔ la sanji ko sira fɛ a n'a ɲɔgɔnna caman o kɔni ye waati min n'an bɔ o kɔnɔ o de kama ONG kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ minnu bɛ se ka dɛmɛ min kɛ ko u bɛ k'o kɛ i n'a fɔ
dɔw ta ye fini ye dɔw ta ye samaraw ye dɔw ta ye minɛnw ye dɔw kɔni fana ta ye siyɔrɔ ko ye wa dɔw fana bɛ olu kɔni ta ye balo ye min bɛ se k'a to adamadenw bɛ se ka lafiya minnu gɛnna ka bɔ u sigiyɔrɔ la donc an ka jamana in kɔni a bɛ waati la waati min ni terrorisme kɛlɛ fana bɛ yan kosɛbɛ an ka maa caman bɛ olu bɔra Mali kɔnɔ ka t'i sigi Mali kɛrɛfɛ jamanaw na ani dɔw bɛ olu bɔra u sigiyɔrɔ la ka na dugubaw la sɛnɛkɛyɔrɔ o kɔni o datugura bagan gɛnyɔrɔ o datugura yɔrɔ caman bɛ olu datugura nin wulikajɔ nin baara in bɛɛ bɛ ka kɛ humanitaire kɔni fana bɛ ka wulikajɔ kɛ min bɛ se ka to olu bɛ se ka dɛmɛ kɛ o de kama nin don in u y'a kɛrɛnkɛrɛn ka kɛ ni ko ninnu bɛɛ lajɛlen dɔnba dɔ ye san'an ka bɔ kuma na an bɛ foli lase an ka n'a fɔ dɛmɛbaaw ma mouvement an bi ko Fatumata Ɲani Batuli fo ka taa a fara a ka tolisi groupe n'ale fana o ɲɛmaaba ye ka taa fara dɔgɔnin ka Madame Touré Binta Ɲani an b'u fo kosɛbɛ k'u waleɲuman dɔn ka tolisi groupe baarakɛla bɛɛ fo ka mouvement an bi ko baara cɛkala bɛɛ lajɛlen fo o fana kɔfɛ an bi foli lase an balimakɛ Nansinji na an dɛmɛba n'o de ye yɛlɛ électronique Mamutu Touré Tarawele plutôt Mamutu Tarawele an b'a fɔ kosɛbɛ ka waleɲuman dɔn n'an ye Mamutu fo an b'a cɛkɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ka yɛlɛ électronique baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo hali minnu bɛ taa yɛlɛ électronique ka taa sanni kɛ an ka foli ani tanuni a bɛ se u bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ɲɛna ko na maa maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka dɛmɛ lase an ma min bɛ se ka to an b'i kuma an b'i ka publicitéw kɛ min bɛ se ka to fana an b'i ka jago ka a yiriwa cogo ka a kuma lase diɲɛ ma min bɛ se ka to maaw bɛ se ka sɔrɔ sabula an ye jamu maaw ye maa minnu bɛ jamu kan caman kɛ wa an fana ye media min bɛ bɔlɔlɔ sira caman kan i n'a fɔ YouTube TikTok Facebook fo ka taa a fara journal papier e kana fɔ ma ko presse écrite an b'o kɔnɔ donc groupe lumière kɔni bi yan nɔ ka dayɛlɛ aw bɛɛ lajɛlen ye n'aw mago bɛ aw ka kunnafoni kɔnɔ ka se a se cogo la fana aw bɛ se ka an contacter numéro ka numéro min d'aw ɲɛ b'a la an ka chaîne sanfɛla la n'o ye chaîne Facebook ye ou bien an da y'aw diya yɛrɛ aw bɛ se ka an ka journal ta lumière info n'o ye numéro minnu y'a la aw bɛ se k'u contacter min bɛ se ka to an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ou bien an da y'aw diya yɛrɛ n'aw ye kunnafoni la fɛn fɛn ɲininka k'aw mago bɛ groupe lumière ka contact la précisément Amadou Sala Touré aw bɛ o sɔrɔ min bɛ se ka to aw bɛ se ka an ka kunnafoni sɔrɔ nin waati na maa min tiga bɛ caméra la o de ye Yusuf Touré i bɛna ye k'a fɔ ko Zainabu Hayidara ale sigilen bɛ a kɛrɛfɛ ka taa fara Khadijatu Touré kan Amadou Sala Touré ye nin kunnafoni ninnu lase aw ma a y'a kan bɛ sini nin waati kelen na n dala ka jɛ wasalam. Balimakɛw n balimamuso électronique de jɔyɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fune dumasi Cheikh Mamutu Tarawele yɛlɛ électronique a filɛ nin n'i bɔra Memo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yɛlɛ électronique Cheikh Mamutu Tarawele i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ bɛna se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔ n da o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yɛlɛ électronique Cheikh Mamutu Tarawele ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Tarawele ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yɛlɛ électronique hatɛ